kirifɛ mɔgɔba kɔnɔ kɛ ani jalikɛli maami kɔnbi kɛlɛ makɛlɛ fanga kɛlɛ ka ani fanga kɛlɛ ka kelen tɛ kɛlɛ tigi tun ka ɲaali yɛrɛ tun ka kɛ wuru kelen ɲaali kɔrɔ kɛ wuru kelen siran banburu kɔfilɛ kɔɛ kolokɛrɛ min ɲamakɔrɔ sigilen bali dosokɔrɔ kolokɛ fɛn tɛ nbalankɔrɔ ni kɔrɔkɛ bilakoro kolokɛ fɛn tɛ kɛlɛ ni jɔnna jɔn ni mɔndana ko jɔnni kɛlɛ yɛrɛ bonya ŋaraya la ko n bolo fila bɛn bɔ ne ŋara den ye ne yɛrɛ ma kɛ ŋara ye fɔlɔ. Ka bɔ Bamakɔ Bamaɲare ni nana marakala yan bi n mana sanu ko la n mana wari ko la ne mana dofini ko la ne mana dugukolo ko la nka ne y'o sɔrɔ o ka di n ye n mana dalilu yɛrɛ ko la n mana fɛn min ko la o ye kanu ye. Mana ngaro ko kafe konondo kafe konondo ni minyi kanu ika o kanu ni mi bana ila iko tu ala na jakarja jana jana sumana ye afana yang kanu mali solangolo nyangolo mangolo shi ngolo sabashi ko de pashi te ila sanani yana mako sabai ile sumana pena azena baba fin de bene kolo na kono be fiya de le furu ne kanu kapiteni sumana mariko ka doje silibala mobili yala ni o minika ka mobili ke pièce détachée sumana mariko dara lahara mais wallahi tano bo akon sumana na kundo ne jere sumana furu pere min filɛ n bolo ale b'a labɛn 240 a y'a di cɛ o cɛ ma nka n'a tini jeli sumana ma fu k'a yɛlɛma. Tatatɔ sɔgɔmada fɛ ne jeli sumana sigilen makɔrɔ sumana kɔnɔ ye n wele koro wari a ko jeli sumana a ko furu ka dɔ sɔrɔ fi dɛ Bɛlɛdugu Amadu Kulubali min ye ne jeli sumana furu siri jan don na ka bɔ Bɛlɛdugu ka t'i k'a lajɛ Kuntiba. U nana furakɛli min nɔfɛ Bɛlɛdugu ka taa n'a nɛgɛhaya dilan kama k'a ta don sɔgɔma fɛ o na diɲɛ to ne jeli sumana bɛ fɛ yala de ne sigilen bɛ jotigi ninnu sago n'an wele kama dimina ka don a ko suma fana ka don o Abdulasalam ma ka ne don ka den tɔgɔ da sɔgɔmada fɛ yanni 10 heures cɛ a ye ɲɔgɔn to o bɛɛ lajɛlen sumana furu siri ani kuranɛ dundɔ la dakɔrɔ jɔ fana kɛra lahara. Le 31 octobre an kɔrɔ yan ne yɛrɛ wolofa Yangi Solo benna dɛ nana benna ŋanaminɛ nana benna wara benna ne wolofa Yangi Solo yan ko ka kɛ diɲɛ so kɔnɔ. Ne nana kana jigi kalifa e ani e muso la finitigi Mariyamu ne jigi Mariyamu ko ne ko n bɛ filiya ne furu ani kanuba saba de sara min na san na Bakari Jara n'o ye jigiya la. Baw de n'i kanto ne ma Salango a ko sira cɛ ko ti ne furu siri dɛ ko ale mɔkɛ muso de bɛ ne furu siri. O kɛra kɛnɛ in kan ne bɛ sigi bɛ nin sigiyɔrɔnin in ka to nin sigiyɔrɔ in na ba u de y'i kanto an ma Salango a ko minnu bɛ fɛ ka taa sini u ka sɔgɔnfɛla to yen ko kasara bɛ yen o kɛra o ko de Abulayi Jabate ye Asidiya fɛ ka ne to nin sigiyɔrɔnin in na yan Salango ba u de a y'i kanto ko dugukolo ka saraka kɔ i ka bulon ka kɛ ji la o la ko denmisɛnnin ka kɛ ji la ne b'a dɔn bamanan maa ka mana kelen tora ji la n'a kɛra o kumana ko dondonna sori ani bɔdonna sori ka Mariyamu o fana bi sumajɛli dilanna dɛ. Ko daminɛ man gɛlɛn furu laban. Yɛrɛjɛ ta kala saba to n'a
Nataka doga doga mara moja ya sana na sausa kinaga chaka tunapoeleka. Maria mwenyewe jina tu kila anayemwona. Mana jarami na ofuka karaki kira pala kuna mambo pamoja kuna mambo. Wewe dia tani. Aparika no za kwa wewe dia tasuma jini. Abu jamani kuna de pakunda ina tigete na tini de pakunda de kusoma de tumu ka ko de kala de ubo jina tigete da mara munisira fana bakare fama fana tuguka pani bakare soma fama sona abeke tuguka sori bakare pana atike tes jina tigete bo soma ni bora fana ibna sigu jini sema ko sigu songo beno arama trawule ka barga ne tiya la mara ko mo ta do kala bo pera mani mara ni de ga bati jiko ni arama maye na masabe sa fa ni aba ko daga te la weji barka mpe suba magazi kulwa le tungi ya ya ba ko ma ko ba je ni na tuko ba ulu bulu jini tigute ga uli da do fit maram suma jini dala kanda bo toro la ne nanda do illa kanda bo jala la kanda do illa kanda bo lele la kanda do illa ni ma ka to la kare la kare ko kuma mai kuma bali mai sigi mai mamu do mai lera de suma jini ne ya sis onaso wa na jini tigi ne yes suma jini be fe kangalo tigi ni ga da toni bala sira ni na ta de ma kan suma jini te sira wa ma ta de na ka di ne me palo jiri ali kirisi ni la duru la ka so mi gura guru ta na ka di ne me palo ala to ni qur'ani hayani ina to ni qur'ani to la ka so mi gura guru ta o te bele ko bele fonctionnaire de ingénieur na ka di pa ko palo ka so ko ka wu ka palo ko de me ka mi gura guru ta ko fe me ko ta leta me ke ya e fo ni ga ta ka be ka de me che bro trawle mo di ni la trawle mo di dari trawle de ye trawle de ni trawle de fo se ni last na pale mo so ki ba pale mo so ni na pale mo so ta ni ni pale mo so ini ka pale mo tere mo so ni te mariam ka pala mo ya de ka kai ole karaye ko mo e plasira na peti kai de be de fanyambo mu fasra ngol mo la ta kul balalla ka ko da fadi mu ye bonde shaka balalla sumna tiga pale mu ma so ko bulali mari mo ne be peti kana jere suma na place doni so ko be wari ko ni yo ya mi o dugo ba ngani ya dugo na ma ne be shi ke to mu shi ala mu ma sa mu shi ala ne be mo be mu shi ala abi fonde ko mari ya ko ye ko jere ba an na so ne ke na to ni before aparika ko dugukolo be kune jini suma mara mo ne go mo hoyre dugukolo la maraka ya ne de pena be faga sigaro jini maraka pena kira mo jini kuni mo de jini suma ka fa ma ko ko anga dozo kuni na abe fune ke dozo kuni na ko de kan so ko ini ko ta ini ko ni ini sisi ini mama ini bu ini kala ini juri wuro ya dingale ani wuro de dingale ko ta damu na ko ala ka sojja kana ala ka fu jana mara mo suma jele ko na kana ko ila saza ba de keni nyare ni fache ne se nyare kuni pele e fache ko sira korola e pele e tigi ara wado na be feka do ko mari ya tigi te o kasam furbo gele be au gala che ani muso o sile baga so ko gele ko de che ana fel la ko shi kasu mana kana laje ke mo gele ale be e maso esi le be ko che ko la e mo ke kana korbo le ma ni korbo na yenga yote iye bisiga la kai
Gerejige ɲini na tigiw bɛɛ lajɛlen ye ko an ka se Mariam ma Marikala walahi ne yɛrɛ kun ma danaya yɔrɔ sɔrɔ i la ne ko ten nin ye nako sabanan ye tumi ka bon ni ko ka si ka kuma n bɛ si ka kuma sabu jinɛ min ye ne na o de ye kuma jinɛ ye o tɛ kuma kɔnɔ dɛ mais mɔgɔw nakun fana ye ko dɔ ye an bɛ sira de b'o ma k'u bilasira dɔɔnin sinon an bɛ tɛmɛ n'a ye a barika jɛnɛtigi Mariam n'a muso ye jɛnɛtigi Mariam n'a cɛ ye o bɛɛ de ko ɲama donna ma fɔ ani ɲama tɛ fɔ kɔnɔba kama naani bɛ to sanfɛ ka ɲɛgɛn kɛ n'a jiginna